foli ni wale ɲuman dɔn o ye aw ta ye ni waati na aw minnu sɔgɔlen bɛ an na Shirifila jabarani sanfɛ jamana in kɔnɔ jamana in kɔ kan aw bisimila aw ka jɛmukan kɛnɛ kɔnɔ n'o ye danbe kɛnɛ ye dɔgɔkun jan tɛmɛlen an ye layidu di aw ma k'a fɔ ani an karamɔgɔ Ustaz Ahmad Adam Jaabi ka bɔ Sankaw fɛ yen an n'a jɛra ka musalaha min kɛ n'o ye ka kuma ayiwa lamɔkɛla yɛrɛ jɔyɔrɔ kan an kun da donna la nka jɛmukan in a kun ma cɛ o la an y'a kanu bi ka na baara in kun cɛ ni Ala jɛna n'a ye o la yan'an ka don kɔrɔfɔ kɔnɔna na an bɛ an karamɔgɔ bisimila kɛnɛ kɔnɔ Ustaz salamu alaikum. Wa alaikum salam wa rahmatulahi ta'ala wa barakatuhu. Bisimila tuguni danbe kɛnɛ kɔnɔ. O diyara ye kosɛbɛ an bɛ tanga ɲini Ala fɛ ka bɔ sitanɛ tɔɔrɔ ma ka n ka baara daminɛ ni Alahu Taala tɔgɔ barikama ye ka dɛmɛ ɲini Ala fɛ a daminɛ ni a laban bɛɛ lajɛlen na ka sɔli kira ka kisi ni nɛɛma b'a kan n'a soduŋɛ sanumanw n'a ka sahaba ɲumanw ani mɔgɔ minnu tugula a la ka kɛ ɲumankɛla ye Ala k'an tugu kiraba in na ka kɛ ɲumankɛlaw ye o la an bɛ foli bila lajɛlikɛlaw la fɛn o fɛn de ɲɛ b'an na n'o ye an danbe lajɛlaw ye ka foli d'u ma parce que danbe ye fɛnba de ye maa o maa n'i kɛra danbetigi ye o b'i bila i ka kɛ maa ɲɛnɛma ye sabu danbe bɛ maa bila de a k'i jogo ɲɛ an b'a ɲini Ala fɛ Ala k'an jogo ɲɛ n'an ye jogo ko fɔ an tɛ ɲinɛ jogo leader kɔ o de ye an karamɔgɔ Sherif Usman Madan Hayidara an bɛ dugawu k'a ye sijan ni kɛnɛya Ala k'o d'a ma an kɔni b'a fɔ ka Ala tando ka wale ɲuman dɔn an tile n'a tile bɛɛ na o ye koba de parce que maaw t'a dɔn k'a fɔ nin ye koba ye fo n'i ye maaw tolen ye ji la kuma min parce que an bɛ don min ko bi maa caman tɛ nin ko in nafa dɔn nin ko in nafa kodɔnnaw caman y'a nafa dɔn mais Sherif Usman Madan Hayidara ye jogo ko min fɔ ani mɔgɔw b'u lakunu min kɛ diɲɛlatigɛ la n'i y'ale lajɛ a bɛ fan caman de a ye ɲɛnɛmaya yɛrɛ ka fanga de don ɲɛnɛmaya la an bɛ dugawu k'a ye ya Rabbi Ala ka n'aw dɛmɛ Ala kana jugu banna Ala kana jugu sala Ala ka dugawu minɛ kuma diyara an ye kosɛbɛ an bɛ dugawu kɛ an ka sababu ɲuman Ala k'a ɲɛmaya la n'o ye Sherif Usman Madan Hayidara ye n'i kɔni y'i da tu jigoko kuma na i b'a tɔgɔ fɔ hali ni se tɛ bi diɲɛ bɛɛ sigilen bɛ fɛn kelen min kan ko maaya tiɲɛna a bɛ se ka ɲɛ cogoya min na an ka jɛmukan tɛmɛnen i kumana an ye mara kɛbaga yɛrɛ jogo minnu kana ka k'a la an jɔra yɔrɔ min na o de ye a sabanan ye n'o ye marakɛla yɛrɛ ka kɛ mara yɛrɛ dɔnbaga ye i ye walawalali caman kɛ an ye o la an bɛ fɛ i k'a ta ani fila minnu tora ka se ka ɲɛfɔli k'an ye hali sisan walasa bɛɛ lajɛlen tɛ kalankɛla ye nka kuma kalan caman bɛ se ka niyɔrɔta sɔrɔ o la alhamdulillah i y'a fɔ cogo min an bɛ nin de nɔfɛ an karamɔgɔ y'an kalan a ko i kana jɔ i yɛrɛ la parce que mɔgɔ lafulen tɛ yen dɔ de bɛ a t'a fanga yɔrɔ dɔn a yɛrɛ la i bɛ bamanankan min mɛn min bɛ fɔ i ye bamanankan na o de ye kalan ye an ye minnu ɲɛfɔ dɛ o de ye kalan ye tubabukantigi b'a fɔ tubabukan na arabukantigi b'a fɔ arabukan na n filɛ k'a fɔ bamanankan de la n'an sigira kilasi kɔnɔ nin kilasi ninnu kɔnɔ a bɛ fɔ arabukan na walama tubabukan na o tuma na e kana tigɛ i yɛrɛ la i bɛ ninnu minnu ta dɛ a ta ka baara kɛ n'a ye parce que fɛn dɔ bɛ yen sɔmi an ka don walanda kɔnɔ dɔgɔtɔrɔ n'i taara a b'i ka bana fɔ a ye a bɛna ordonnance sɛbɛn o kɔrɔ ye di i ka bana min kan ka furakɛ o don mais Jalo n'i m'a ta don n'i ma fura san don n'i m'a ta tacogo la i tɛ kɛnɛya o tuma na nin bɛ ten jaabi ka émission diyara walama nin fɔra non nin min fɔra i kan k'a ta de o de b'i denw dilan o de b'i den i sɔn suma parce que n'i m'i den dilan i sigi k'i ka sɔnja kɔnɔ i sigi k'i ka maloya kɔnɔ o bɛɛ juru b'i la o tuma na den dilanlen ye wajibi de ye bɛɛ ma ale min ma furu kɛ ban i kan k'i labɛn de ka furu kɔnɔ yanni i ka don a kɔnɔ olu minnu labɛnna ka don a kɔnɔ i b'a sɔrɔ olu b'u diya caman ta kɔrɔla olu jogo kɔni o tor'u la mais o bɛ bɔ dɔɔnin dɔɔnin mais minnu bɛna daminɛ olu de garisɛgɛ diyara Ala ka tile ɲuman d'a ma o la i y'a fɔ cogo min an bɛ don an ka walanda kɔnɔ an bɛ hakililajigin kɛ don o don mɔgɔ kura don lajɛbaa kura don walanda in ye lamɔlikɛla yɛrɛ jogoba 5 dɔ kan ka k'a la o jogoba 5 in o fɔlɔ de kɔnɔnagɛya ye an y'o walawala ka tɛmɛ a 2nan ye Ala ɲɛsiranna ye a 3nan lamɔ yɛrɛ kalan ka kira i yɛrɛ ka lamɔ ɲɛdɔn o tuma na bi an bɛna don 4nan de la o tuma 4nan o ye muɲu ye muɲu nafa ka bon muɲu ka nafa ka bon
bamananw b'a fɔ ko muɲu de bɛ si bɔ sɛfan na n'i ma muɲu i b'a kɛ omuladi ye mais n'i muɲuna i bɛ sɛden caman sɔrɔ o tuma na min bɛ yen muɲu in yɔrɔ la lamɔ tiɲɛna an bolo bi parce que an donna an y'an yɛrɛ ye de n ye muso furu n ye den sɔrɔ lamɔ dun dɔɔnin t'i la i ma kalan a ɲɛ ma f'i ye y'a dɔn a kɛra baara ye dɛ a ma dafa o de la bi lamɔ minɛn min bɛ an bolo minɛn fila don lamɔ minɛn min b'an bolo minɛn fila n'o tɛ a tɔ caman tilala an na o fila ye jumɛn ye o de ye bugɔli nɛnini o tɛ den ɲɛ o bɛ den tiɲɛ de o bɛ den tiɲɛ parce que an ka émission fɔlɔ-fɔlɔ la minnu y'o lamɛn an ye bugɔli kan ka kɛ lamɔ min na an y'o fɔ o y'an faw ka labɛnni ye tiɲɛ yɔrɔ t'i la mɔgɔkɔrɔba kunda ɔhɔ o kɔrɔlen mɔgɔkɔrɔbaw bɛɛ jɛra ka du tilan fan bɛɛ tilanna so kɔnɔ bɔlɔn na hali kungo kɔnɔ u y'o bɛɛ labɛn i b'a sɔrɔ yen bɛɛ bugɔli ni fɛnw bɛ kɛ tilayɔrɔ foyi t'i la mais bi bugɔli man ka k'an ka lamɔ la fiyewu o de ye kuma girimanba ye mais na ala sɔnna an b'a ɲini ala fɛ an ka walawala mɔgɔw k'a faamu parce que n'i ye fɛn bɔ mɔgɔ bolo i bɛ fɛn dɔ d'a ma o kɔrɔ ye di ni n ko bugɔli kana kɛ lamɔli minɛn ni minɛn 1000 de don a 999 o de ye nɛni ye a 1000 ye bugɔli ye n'i ye den lamɔ ni bugɔli ye o lamɔli o méthode bɛ den kɛ nafigi de a bɛ den kɛ nafigi ye cogo di n'i ɲɛ bɛ yen a ka ɲi n'i ɲɛ tɛ yen a man ɲi a b'i ɲɛnako de kɛ parce que a bɛ sire ɲɛ a bɛ ɲɛ n'i bɛ yen n'i tɛ yen dɔrɔn a man ɲi o tuma na bi an bɛ don min ko bi bugɔli in yɛrɛ a ma nɔgɔn a tɛ se ka kɛ parce que n'i magara i balimakɛ den na i b'a dɔn i m'a wolo parce que kelenya banna maaya banna adamadenya lafura o tuma na sisan min ka ɲi i ni den ka taa ɲɔgɔn fɛ maaya la ɲɔgɔn la faamu na a ka taa i komi paranti min bɛ d'aw ma o d'o ye Jalo i teri min bɛ yen n'a ye ɲɔgɔn ye waati bɛɛ a bɛ ɲɔgɔn koro a bɛ ɲɔgɔn nɛni balaw de bɛ yen est ce que o teri yeli ka di ye i t'a kanu i ni min ye mana ɲɔgɔn ye waati bɛɛ a bɛ girin ka dɔn ɲɔgɔn ka nun sade ka ɲɔgɔn ɲɛnɛgɛ y'a dɔn o de yeli ka di ye bon n bɛ kelen fɔ sisan bi an denw ka tilanna o y'an yɛrɛ ka minɛ cogo ye den fɔlɔ a dɔn e yɛrɛ i ka comportement i den bɛ k'o de ye den bɛ na diɲɛ na a lankolon don kira ka hadisa t'o ye kulu mawuludin yuladu fi fitra den bɛɛ bɛ wolo a neutrelaman don jogo foyi t'a la a bɛ min ye a bɛ min mɛn a bɛ min kɛtɔ ye o de bɛ k'a jogo ye o tuma na sisan an bɛ mun fɔ lamɔlikɛla ye ne k'i ka bugɔli to n bɛna min d'i ma maabaya ta o nafa ka bon o bɛ den da i la o bɛ den da a yɛrɛ la o bɛ den kɛ maaba ye o bɛ kɛ cogo di a ka nɔgɔn a kɛcogo ye jumɛn ye e yɛrɛ i den bonya masa i den bonya kuma na a bonya kɛwale la a t'i pɛridi dɛ a b'i wasa de n bɛ fɛ ka mun fɔ du kɔnɔ lamɔli an ye min sɛbɛn an ka kitabu ni faamuya la kana i den ci a ɲin'a fɛ ka diɲɛ ɲin'a fɛ n'i bɛ fɛ k'a ci a ci ni diɲɛ ɲini ye o kɔrɔ ye di k'a bonya k'a ci tamasiyɛnna e k'a fɔ tɛmɛ ka 16 in ta ka di yan i y'a ci i ye min fɔ i bɛ se k'a fɔ a ma i den don nka mɛ e ye maaba ye i t'a fɔ tɛmɛ dɛ n fatɔma i t'i ɲɛ ma i ka 16 in di yan Jalo nin fila fɔli jumɛn bɛ mɔgɔ nusadiya ɲɛ man ɲi den bonyana wa a b'a kɛ a nusa duman wa i ka ci yɛrɛ a labɛnnen don k'i kɔnɔ e min b'a dɔgɔya k'a fɔ a kɛ o den kelen e ka du kɔnɔ i bɛ nɛni kɔni mɛn i tulo la non ne e tɛ nɛni kɛ e yɛrɛ t'ale ci ni nɛni yan ale yɛrɛ bɛ kɛ nɛnikɛla ye nɛni dubɔ filɛ du kɔnɔ tan i den bonya kuma n'a bonya kɛwale la e fatɔma e bɛ tulo de la
a ka ɲi a b'a fɔ ko baba ko mun don ne kun bɛ fɛ i ka juruya kelen e de bɔ ka di yan nka mɛ i bɛ tulon na a b'a fɔ non baba o t'a tiɲɛ parce que i y'a bonya bonya ninnu n'i ye den bonya den b'a ye e b'ale ba bonya e b'a yɛrɛ bonya e ni ala cɛ den min bɔ lamɔna e senkɔrɔ o bɛ jɔn dɔgɔya parce que a tɛ dɔgɔya surtout maa k'a fɔ a bɛ mɔgɔ wɛrɛ dɔgɔya maa ba ti maa nin dɔn maa nin fana tɛ maa ba dɔn o kumana n'i kɛra maa ba ye i denw ti maa nin dɔn maa bɛɛ ka b'u bolo parce que olu y'a ye an fa yɛrɛ ne min y'a den ye a bɛ n bugu a bɛ nɛni foyi ti fɔ a la maa t'a jalaki mais a bɛ ne bonya ka d'o kan o kumana i b'a ye sisan e den i n'a bi lamɔ de i b'a lamɔ teriya de kan o densifaya a ti siran ɲɛ ni siran ɲɛ tɛ dɛ ɲɛdɔnya siran ɲɛ tɛ dɛ a jala ka gɛlɛ i la a dalen don i la parce que n fa bɛ n fɛ ne ni n fa bɛ ɲɔgɔn fɛ n ka foyi ti digi a la n t'a dɔn c'est à dire a jala bɛ gɛlɛ i la i b'a sɔrɔ hali ni haminko b'a la a t'a fɔ a terikɛ ye dɛ a bɛna fɔ ye parce que aw donnen don ɲɔgɔn na nin fana ye walanda wɛrɛ de ye walanda ninnu ka ca i ni den ka don ɲɔgɔn na a ka lamɔ kɛ i ni den min donnen don ɲɔgɔn na ni muskila y'a sɔrɔ problème y'a sɔrɔ a t'a fɔ a teri ye dɛ o k'a bila sira jugu la dɛ a bɛna fɔ e de ma walama baba nin bɛ yen o misaliya dɔ de y'a lakari bamakɔ yan a den denmuso npogotigiw de b'a bolo dɔgɔnin ma kamalen nafolotigi dɔ de tugula a la o n'a ka mobili y'a dɔn denmisɛnniya kundala san 16 17 npogotigiya la mobilitigi tuguri kɔ o kɔni o b'a sago sɔrɔ wari b'a kun dennin a tugula dennin nɔfɛ dennin n'a fa u donnen don ɲɔgɔn na n ye nin min fɔ fɔ a b'a ka kosɛbɛw fɔ fa ye mais nin kɛra min kɛ den kamalennin nana 60 de d'a ma 60 denmisɛnnin dennin m'a dun a nana jira kɔrɔmuso la kɔrɔmuso ko non ko nin tɛ kɛ dɔwɛrɛ an ka baba kɔnɔ ni baba nana an b'a jira Jalo e y'a dɔn mun ye nin kɛ n'u bɛ sira baba ɲɛ fo k'u sa u t'a jira n'i ye den mara ni violence ye mankan ni nɛnini a bɛ siran i ɲɛ tɛ gɛrɛ i la kelen a yɛrɛ bɛ siran a yɛrɛ ɲɛ a tɛ da a yɛrɛ la n'i y'a lamɔ ni mɔgɔya ye an bɛɛ ye kelen ye k'a bonya bonya kɔnɔ karama kɔnɔ ɲɔgɔn dɛmɛ kɔnɔ a bɛ den e la de a bɛ minɛ ni cogo min a bɛ hinɛ de minɛ baba ye ko bɛɛ kɛ ne ka taa ɲɛ baba ye ko bɛɛ kɛ n ka bila n tɔw sanfɛ n ba ye ko bɛɛ kɛ n ka bila n tɔw sanfɛ sisan ale yɛrɛ mɔnɛ jumɛn b'a la n bɛ n ba wasa cogo di n bɛ n fa wasa cogo di parce que a minɛna ten de e kumana a fɛ ni bonya ye a ka problème min bɛ yen aw jɛra k'a kɛ ɲɔgɔn fɛ i ka moto ko tiɲɛ na a ka école janyana mais nin problème min bɛ yen nin bɛ yen nin bɛ yen nin bɛ yen kɔfɛ n bɛna moto san o ɲɛnabɔra dɔrɔn moto sanna o tigi t'a dɔn k'a fɔ nin ye n jugu ye fiyewu o t'a dɔn nin hami tɛ hami ye fiyewu o kumana du kɛra du sudelen ye i den n'i bɛ ɲɔgɔn fɛ a bɛ ɲɔgɔn fɛ hakilila kelen na a bɛ ɲɔgɔn fɛ taaɲɛ na o den bɛ taaɲɛ o bɛ baara kɛ mais min bɛ bugɔ don min bɛ bagabaga don a b'a écarter bugɔli k'a fɔ denfaw ye i den min kɛra son ye n b'a f'i ye bi a kun ye i ka bugɔli n'i ka nɛnni ye kanu dɔgɔya bugɔli violence du kɔnɔ primo n'a daminɛna n'a e fɛ bɛ fɛ ka wuli den kɔ i b'a sɔrɔ du bɛ goya ye a bɛ kɛ kɛnɛma n'a kɛra kɛnɛma ani jɔnw don kɛnɛma bɔlɔnnamɔgɔw ɲuman tɛ yen bɔlɔn ye den o den lamɔ a 100 sara la 80 bɛɛ bɛ kɛ maalankolon ye du ni kalanyɔrɔ de b'a fɔ nin kɛ nin dabila i b'a sɔrɔ a bɛ kɛ den kɛrɛfɛ ye tɔw bɛ fan o fan ale kelen den don a dɔw bɛ fa bila den na an ye min kalan a bɛ fa bila den na cogo di e t'ale fɛ min kɛ i b'a sɔrɔ a dɔw la fa dɔ bɛ yen den dɔ komanda ye fiyewu n'o kumana dɔrɔn mankan don bugɔli don walama nɛnni i b'a sɔrɔ o den sadi jigi wɛrɛ tɛ yen ale b'i miiri ne bɛ n jigi sɛmɛ jɔn na primo du yɛrɛ nege bɛ bɔ a la mun bɛ kɛ sisan delenka minnu bɛ kɛnɛma olu ka kumakanw n'u ka lamalama o de bɛ diya ye a bɛ kɛ so ye
dulɔ min na drogue tɔ la a bɛ kɛ bɔlɔnkɔnɔmɔgɔ ye nin y'a tiɲɛ sababu ye mun b'a kɛ violence juguya kojugu fariya man ɲi den ma o tuma na an ka muɲu naaninan in ye muɲu de muɲu ni muɲuna i b'a sɔrɔ den tɛ qualité kelen ye Usman n'i ye maa 100 jɔ bamananw ka kuma de don ko n'i bɛ fɛ k'o mara bere 100 sabu si ni si tɛ kelen bagan 1000 bere 1 munna den dɔ bɛ yen n'i y'a fɔ a ye c'est tic au tac a b'a faamu den dɔ bɛ yen fɔ ko 2 den dɔ bɛ yen fɔ ko 5 dɔw yɛrɛ t'a faamu f'i ka se 12 ma bɛɛ ni cogoya mais i den min ye 12 ye ne ye fɔ ko 5 k'a ye n'i ma muɲu ka se 12 ma est-ce que a bɛ ɲɛ o tuma muɲu ye wajibi de ye lamɔlikɛla la i ka muɲu ka se k'i ka dimi maîtriser n'i ka dimi maîtriser fanga b'i la n'i dimina dɔrɔn min bɛ bɔ o man ɲi min bɛ kɛ o man ɲi donc lamɔba kan ka farati a denw ɲɛna hali bɔlɔn na i ka jogo ka ye o ka fisa ka tɛmɛ i ka denw ɲɛna parce que denw ɲɛna ni fɛn dɔ yera dɔrɔn o ye san caman kɔlɔlɔ de a tɛ b'u kɔnɔ o tuma na an ba dɔw bɛ yen walima mɔgɔ dɔw bɛ yen i b'a sɔrɔ ale bɛ fɛn fɔ den ye siɲɛ 1 siɲɛ 2 3 den hakili tɛ to a la ni hakili ma to a la dɔrɔn n'ale y'o ye a bɛ girin ka énervé nɛni jugu a dɔw bɛ sinikan fɔ den ma den yɛrɛ t'a dɔn a bɛ min a bɛ kamana gan a yɛrɛ bɛ miiri est-ce que ne ba ye nin mais n ba de don a laban bɛna kɛ mun ye ani i b'i kɔ don ɲɔgɔn kan e de perdila o i bɛ muɲu de e yɛrɛ min filɛ ka dimi ka den bugɔ ko e y'a fɔ a ye kunun k'a fɔ a ye kunna sini cɛ yɛrɛ y'a fɛ a ka ca siɲɛ 5 i kana nin kɛ e yɛrɛ musokɔrɔbatɔ ɲinɛna i y'o kɛ i b'a dɔn i m'i tugu fiyewu o tuma mɔgɔ dɔ don o de la a fɔra den dege i b'a ɲɛfɔli k'a ye ka tila k'a dege y'a dɔn degeli kɔni ye f'a ka se de n'i muɲuna k'ale dege a ka se ale yɛrɛ bɛ tila ka a dɔgɔninw dege siɲɛ 1 dɔrɔn don o tuma n'i ma muɲu i b'a sɔrɔ e t'i ɲɛ a fɔ a tɛ k'e sago ye a tɛ k'a yɛrɛ sago ye mɔgɔw fana sago tɛ sɔrɔ o kɔrɔ ye di den kelen n'i ye den sɔrɔ kana f'i ta don dɛ e ta tɛ diɲɛ ta don bɛɛ ta don ni den bangena dɔrɔn bɛɛ ta don kodɔn yɛrɛ ye den kɛ diɲɛ de ta ye taamasiyɛnna an bɛ jamanaw de kɔnɔ ni den sɔrɔla jamana de ka hakɛ fɔlɔ bɛ yen k'a kalan k'a ladon k'a éduquer ni jamana bɔra yen a bɛ na kelen kelen fo ka na se ba ni fa ma ni den sɔrɔla i kelen t'a nafa dun dɛ an taara ka dɔ tanu wa Jalo an taara ka dɔ tanu basi da ka maa dilalen tɛ Bamada nin ka maa dilalen tɛ Bamada nin kelen y'a nafa sɔrɔ wa tamani kelen don wa Mali kelen don wa diɲɛ don o tuma na diɲɛ bɛɛ don n'i ye den sɔrɔ n'i y'a dilan ka ɲɛ diɲɛ bɛɛ bɛ lafiya n'i ye den sɔrɔ n'i y'a dilan k'a tiɲɛ diɲɛ bɛɛ bɛ tɔɔrɔ o dalilu ye jumɛn ye diɲɛ bɛɛ bɛ tɔɔrɔ n'i den kɛra son ye diɲɛ bɛɛ bɛ danger la o kɔrɔ ye di a kɛra son ye bi sonyani y'a jogo ye opération bɛna kɛ min Burkina don wa Côte d'Ivoire don wa États-Unis don wa bɛɛ b'o danger kɔnɔ son bɛ se ka wuli ka taa ka opération kɛ États-Unis mais États-Unis kaw de perdu la donc ni den jogo tiɲɛna a bɛ diɲɛ bɛɛ de tiɲɛ n'i ye jɛnɛya ta a bɛna jɔn de muso sunkuru tigɛ a bɛna jɔn ba sunkuru tigɛ a bɛna jɔn kɔrɔmuso sunkuru tigɛ n'i ye jɛnɛya kɛ muso kelen fɛ nin bɛɛ b'a la dɔ ba don dɔ kɔrɔmuso don ayiwa dɔ den don dɔ muso don donc a ye tiɲɛli kɛ a bɛna min ta kɛ mɔgɔ si t'a dɔn donc den ye bɛɛ ta de o tuma na min bɛ yen muɲu n'i muɲuna i den bɛ k'i ta ye a bɛ baara kɛ ɲɔgɔn fɛ a bɛ lamɔli kɛ teriya la a bɛ lamɔli kɛ ɲɛfɔli la i b'a sɔrɔ aw bɛ taa maaya kɔnɔ mais n'i y'a kɛ nɛni ni bugɔli ye den tɛ k'i sago ye a hakili bɛ pepewu a dɔw kuma dɔw yɛrɛ t'a dɔw bɛ min kɛ i b'a sɔrɔ a fɔra nin ta ka na di yan nin ye jumɛn ye yala e ma fɛn tɔgɔ fɔ dɛ a bɛ taa fɛn dɔ ta ka na i b'a ye a ba babaw den yɛrɛ bɛ boli a t'a dɔn n ye mun kɛ est ce que a ye mun kɛ a ko nin ta ka di yan a bɛ se k'a fɔ fɛn bɛɛ ma nin o
o kumana i y'a dɔn mun kɛra sisan i y'a tɔɲɔ kumana an bɛ min fɔ mansaw ye mun ye diyagoya ye lamɔ la i yɛrɛ ka ɲɛtaa kama i yɛrɛ sago sɔrɔli kama n'i ma muɲu i sago tɛ sɔrɔ o kuma nin ye muɲu ye a duurunan sa o de ye bɛɛ parce que an batɔ filɛ muɲu min na Jalo n'i ye jate minɛ mɔgɔ n'i ma muɲu foyi t'i ɲɛ i bolo n'i y'a lajɛ n'i ye fɛn o fɛn ye k'i ye hɛrɛ o hɛrɛ sɔrɔ i b'a sɔrɔ muɲu caman de bɛ na fo i ka ɲinifɛn sɔrɔ o tuma na lamɔlaw kana ɲinɛ o kɔ muɲu y'an ma diyagoya de n'i ma muɲu bugɔli ni fɛn in na mun bɛna kɛ a bɛ kɛ bamananw ka ntalen ye ko maa min ka fini sufɛ i ba b'a kala dugu mana gɛ i fa b'a fara o ni fɛrɛ tɛ ban dɛ e bɛ dɔ ɲuman dɔ kɛ i bɛ tila ka bugɔli ni nɛni kɛ k'a bɛɛ tiɲɛ donc i den tɛ ɲɛ fo hakili ka t'o la laban sa i k'a dɔn lamɔli y'i kungo ye ka lamɔli k'i kungo ye caman y'a bɔ a kungoya la parce que ni fɛn min y'i kungo ye i kan k'i sɛbɛ don a ma den an bɛ kuma an baw fɛ nin yɔrɔ la musow lamɔli ma labɛn an fɛ bi mais kɔrɔman labɛnlen de bɛ yen o kɔrɔ ye di kɔrɔman na an y'a fɔ an ka émission tɛmɛnen na lamɔli kalifara musow ma parce que olu de bɛ so kɔnɔ denw kɔlɔsili la ani dukɔnɔminɛnw kɔlɔsili la donc ni den tiɲɛna dɔrɔn mɔgɔ tɔgɔ tɛ fɔ dɛ an baw o grand jamais i t'a mɛn ko cɛkolonden toujours ni den kɔni tiɲɛna ko nin kɔni ye musokolonden ye o kumana musow k'u hakili t'o la o de la bamananw ko muso ɲuman bɛ ti du min kɔnɔ ko kaburu ka fisa o ye parce que ni muso ɲuman ma kɛ du kɔnɔ an ɲɛ tɛ suma ala b'a mina mun fɔ anw ka du kɔni saya ka fisa du kɔnɔ sigi ye musow bɛ den dilan de n'i ye den ɲuman o den ɲuman ye muso ɲuman dɔ ka den ɲuman dilannen don parce que lamɔli kalifara musow de ma ko n'i bɛ fɛ ka den ɲuman dilan k'i ka muso ɲuman dilan min bɛ bonya dɔn min bɛ maaya dɔn o kumana a bɛ den ɲuman dilan ka d'i ma o kumana muso aw k'a dɔn lamɔli ye aw kungo de ye aw kan ka cɛsiri cogo bɛɛ ma nin baara ninnu na mais lamɔli y'aw kungo ye mais mara ye dutigiw kungo ye an mɔkɛ ye minnu labɛn o de bɛ yen mara ye dutigiw kungo ye o kɔrɔ ye di lamɔli ani du kungo wɛrɛ o ye dutigi cɛw kungo ye mais lamɔli y'aw de ta ye bamananw y'o de fɔ ko den fan bɛɛ y'a fata ye a farikolo fan bɛɛ y'a fata ye tulo fila k'o de ye ba ta ye sabu ba de b'a fɔ nin kɛ nin dabila nin ka ɲi nin man ɲi donc ba de bi o fɔ a ye kama n'a tiɲɛna dɔrɔn e de don an mɔkɛw tile la nin ne kun bɛ kɛ ni den tiɲɛna u b'a fɔ karisa nin kɛra cogo di a tɛ den ɲininka dɛ ba de bɛ ɲininka kɛrɛfɛ o tuma na n'o kɛra cɛsiri de b'an bolo an ka waati ale sera an bɛ kumakuncɛ kumaw d'i ma min kana ka fara nin kan walasa bɛɛ lajɛlen ka se ka nafa sɔrɔ alhamdulillah an bɛ ala tanu k'a waleɲuman dɔn an y'a fɔ cogo min bi ta nin jogoba ninnu lamɔlikɛla k'a dɔn nin kan ka labɛn de nin bɛɛ ye komi tobiliminɛ tobilikɛla fɛ baarakɛminɛ baarakɛla fɛ n'i ye nin négliger don dɔ i bɛ kasi a kasi wari t'i ɲɛji cɛ f'an k'a dɔn wari ka di nka mɛ n'i y'i ɲɛsi wari ma min ka fisa ni wari ye k'o to yen i bɛ segin ka na o nɔfɛ min ka fisa wari ye o ye nin de ye an bɛ wari ɲini a bɛna don ninnu de la ni ninnu ma dilan dɔrɔn i ma wasa o kuma na a ka d'an ye mɔgɔw ka nin faamu an y'a fɔ cogo min nin ye daminɛ de ye walandaw bɛ yen ɲɛbilaw fana bɛ yen tuguni min kan ka kɔlɔsi lamɔ kana tiɲɛ i bolo lamɔbaa yɛrɛ labɛnni nin walanda y'o ye mais i kan k'i kɔlɔsi fɛn minnu na sɔmi i ka don lamɔli la a kana tiɲɛ i bolo fɛnw bɛ yen n'i ye ninnu bɛɛ kɛ n'olu nana u b'a tiɲɛ i bolo
o kuma na o fana bɛ yen fɛn caman de don na ala sɔnna waati n'a nana an na ɲɔgɔn kibaruya la ka foli di an lamɛnlaw ma ka bɛɛ fo ka dugawu kɛ bɛɛ ye an karamɔgɔ kɛrɛkɛrɛ ma an ka dugawu b'a ye Cheikh Ousmane Madane Haidara sija ni kɛnɛ ala k'o di an n'a ma a bɛ min fɛ ala k'o kɛ an n'a ye an tɛ min fɛ ala k'o cɛ janya an na an ma ɲinɛ an ka ɲɛmɔgɔw kɔ Sulakata Salamata ani an ka wudu international président Buna Ɲanga ani wudu bɛɛ lajɛlen an bɛ bɛɛ lajɛlen fo ani kanubaw an Jamiyatu Ansardine Moribo Jalo Sulakata n'a ka mɔgɔw an ka foli bɛ bɛɛ ye an b'a fɔ assalamu alaikum wa rahmatulahi ta'ala wa barakatuh. Foli jara an ye an karamɔgɔ an bɛ kɔsegin foli kɛ yɛrɛ kuma i ka nin kɔnɔnajɛlenya in ka se ka nin baara ninnu fara ɲɔgɔn kan ka se k'a lase silamɛw ma kɛrɛnkɛrɛnya la maa minnu ni u mago b'u danbew la maa minnu bɛ n'u bɛ jɔrɔ n'u ka siniɲɛsigiw ye sabula bɛɛ lajɛlen bɛ taa ɲininka i ka denbaya la a maracogo ɲuman a n'a juguman i bɛ ɲininka a la o la an bɛ dugawu k'i ye hali sisan ala ka an ɲɛ min la an bɛ foli belebele ta k'a ɲɛsin san n'a lamini bɛɛ lajɛlen na i tɔgɔya la sabula i ye sanka ye an bɛ dugawu k'u ye vraiment an b'a fɔ nin ye fɛn min n'u yɛrɛ kun bɛ se k'u disi gosi n'a ye kosɛbɛ an bɛ foli lasegin an ka sababu ɲuman ma n'o ye Cheikh Ousmane Madane Haidara ye ale min kɛra nin ko in bɛɛ lajɛlen sababu ɲuman ye sabula i yɛrɛ y'a fɔ i ka kumaw kɔnɔ Adamu Jabi k'i sigi ka nin bɛɛ lajɛlen ɲɛfɔ a sababu ye ale de i b'o fɔ i ka kuma bɛɛ lajɛlen na an bɛ dugawu kɛ ala ka a ɲɛ mɛn ala an bɛ foli lasegin aw ma ni waati in na aw minnu sɔgɔlen bɛ an na Serifila Jabarani sanfɛ an y'a fɔ aw ye kɔrɔfɔw daminɛ na k'a fɔ ani an karamɔgɔ Adamu Jabi ka bɔ Sangaw fɛ yen nɔ ani ale de tun bɛ ɲɔgɔn bolo kɛnɛ in kɔnɔna na jɛmukan in y'a tako filanan ye tako fɔlɔ kɛra an filɛ nin ye tako filanan o kɛnɛ de kun kɔnɔna na an kun bɛ ka kuma min kan o ye marabaga yɛrɛ n'o ye dutigi yɛrɛ a kana ka jɔda jumɛnw na min b'a to a ka maraw bɛ se ka ɲɛ a bolo o la da sera a bɛɛ lajɛlen ma fɛn o fɛn kana k'a fɔ fɛn 5 de don a y'a kelen kelen walawala o la ni ala sɔnna ma sigida nata wɛrɛw ni ala y'an si jɔ k'a kɔnɔ a bɛna a da don min na o ye a tigi kana k'i janto jumɛn ni jumɛn na min b'a to mara kana tiɲɛ a bolo ni ala sɔnna ma n'an y'an karamɔgɔ sɔrɔ sigida wɛrɛ an n'a bɛ jɛ ka musalaw kan o la foli ni wale ɲuman dɔn an b'a ta k'a lase an karamɔgɔ ma Cheikh Ousmane Madane Haidara ani Serifila bɛɛ lajɛlen Bangoni Janginɛbugu la an bɛ ala subhanahu wa ta'ala deli olu min kɛra nin ko sababu ɲuman ye ala ka a ɲɛm'u la aw minnu ni aw tɛ sɛgɛn danbe tɛ fɔ aw minnu kɔ an bɛ dugawu kɛ ala ka aw mɛn lajɛli la foli ni wale ɲuman dɔw ye aw ta ye k'ala deli ala ka sigi wɛrɛ yira an na wasalamu alaikum wa rahmatulahi ta'ala wa barakatuhu.